fusani sanu ni wariye dunga more dunga ka fusani sanu ni wariye jemine je share boyo disense jemine je haidara yo jama be ko ngata jemine je share boyo disense jemine je haidara yo jama be ko بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. مولود حكم كنا نوي على كرا خبانلي نيناجوي صلى الله عليه وآله وسلم مثل كنا وكوفي أنا عندولا كنو أنا كين كنا كنباو كوفي anga dukono na were kira kanu madugo dukono na were la jakte la ka dume flene torokoro bugu anga musorba haja nene trawre sanchama ube mauludu kenesigi umalla dai muli uye kenen sigi nyina anga karamo chama tumbe kenen konnala mi kenen datiye oye anga molonto Aisha dabitawo ay walanda na famandi amma ala kira kula sallallahu alaihi wa sallam wallahi ne wasaka Mustafa jubun akola yakmulu lil mar'i imanun ma yuhibbu li nafsihi min fa aw yere foka ta o fe aw balmoye no de ni nyokonche akon tena muso kelembe no yi Sofia ye akwala ntia o kama bile mama min kana hazi ni Fatima min fle akoni ni ala kirasu ni mo mi ni de kanu wani mo mi banana ni ko kala yake ni Mustafa sallallahu alaihi wasallam mais ala ka audience la akonti ya Fatima tu Zahra kama akonti ya Khadija kama atimbolo domina so min keran femina muso min yadia beyin jafa domina muso min yin kanu be banana domina muso min tuguran ko ayin demeni aniye ayin demeni afarkolo no ye Khadija ye Khadija min ala kira ko aka hadisa ko menaka no ye Salima Jawara ye akola wa Saifu Ali wa sabru Muhammadin la mastaqamati ala kira tum saka damna ni ayere yo Muhammadu ka sabalite wallahi atum saka Sayyidina Ali togo ka damna ni yumini ala kira inatul ilmi wa ba doni duguye ngani bi feka do dugula bi do adu ndafra me ala kira ma damna ni oyo muso anga nyagali muso anga niso dia muso anga mbolo kota ede abo Khadija tal kubra kan na folo ako no de tunta ko dine nticho kafara Sayyidina Ali ka banguruka kafara Ale Bashiru ka sabalika meni ndo ina ala ka audience la ako ala konti ala ba don ka teme Mustafa yereka ala ko teme bi an Sofia kama iti ya Hamza kama ako ya habibu ummati takbir ako ala mambia ako be ala fe udon Johnny John kama ako nini mando kila saraka sallallahu alaihi wasallam sayana ni makara faria sayana ni makara kunaya sayana ni makara juya wallahi ala kira sallallahu alaihi wasallam tumame ni azana na seyoro dola che junumuta che gasinta che mi ya ka sambi woroni sansa baka ma ala che mi ka aljafa ka gafe bayin kono suratul fatih wallahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir فتحنا لك فتحك وما تاه عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك صدق الله لكو أزرائيل ما نيم من الدم لنيم تمامنا كو أزرائيل ما كي بولو جو السنة يلا لا مستنيرة من بارو كنا عنا باو أكو ما السنة يلا لا أزرائيل نين من يبين الجنة دون من الله حرام نيا يرانا بارو جامان تمنا نين إني نيوانشة بارو نين حكيم أما كفوني كاسيني حكيم mutam ke gasinta ala kuma takatase ala gasima telma ninche amma irham walau zabihata usfuru sallallahu alaihi wasallam antige minka dogon katebe koma beka namba fo ala kira ko halu wa ko ni ba kantige ako kika hina sallallahu wasallam lanzara siru ko fe kadu wula filala baraw kurakura yara Al Hassan Jallo no yanga turkorbu almami mbade ale kene datige kurayni kurane kalay أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
الله رسوله الرؤيا لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك قريبا الذي أرسل رسول ودين يظهره على الدين كله بالله محمد رسول الله الذين معه أشداء على الكفار بينهم كعن سجدا فضلا ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر لهم في التوراة ومثلهم حين أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى يعجب الزراع الكفار وعد الله الذين آمنوا صالحا منهم مغفرة وأجرا صديم اللهم صل وسلم وزد وبارك رسول الله وآله الأطهار على الله والأخيار الحسيني جاكيتي alefnaye dakurunya fla la selikanye ankara mo Yakub Dukure nalete madure jamana inkono alefnaye la seliki anye kene konnala maka fe ka chekan nam maka fe foy kama fonkera fe dron ala jati kama subhanahu wa ta'ala eskay ma munun kera nyogon fe ala kama nam loge officiel le bejo mo bu ko fledron u basoro usigilembe nam aywa tribune melekaw kembe ka tribune nunta ser brakelembe fambela jelenfe nam iba fo ni konyo demenale ube konyo sensen chogomina nam olu maubena melekaw be ku sensen nam ube kanna ube ka shinu ye la rushu jugorlama eskay ube tu sigi yeno tlebe ni ka halama demfa Allahu akbar ube la do la rushu sigi nam uka place beno place réservé le mbouya betro ma site se ka sigi ma sika sezika odon o place be réservé kabini bi non bon o place be réservé kabini bi de est-ce que ka la rushi korola ka sougandi ka réservé non kabini bi de est-ce que amba réservé tuko jumena a be réservé ni ma nyuma do kanuni Allahu akbar est-ce que ka ma nyuma do fait ok anyebe manumanton mo la yano woche te bintu touré ku kera ala ka manumon fe arushi jugorla ka yawmal qiyama ka kem ma fe ala kama nam ka kem ma fe ala kama ka kem ma fe ala kama wala asma nam na réserver ndo nam ma ba bi ka binambe nyen ngona yano di ka place de réservé i to be sebe ka chezika nam ka bla ka samine ka sigiro ye ni ndoina bien betre ka bini bide Allahu akbar ibika bien blay posi kono skay yawal qiyama ni sereno nam ibika bien de yira ibika kartira ibika place yirila skay tisi ka place la Allahu akbar ko be ketro jumena avec ni ala ka manuman do kanuni skay fani sallallahu alaihi wasallam ko al mar'u ma'a man ahabba Allahu akbar ni keram ma min fedro nam ala bi no de faranyon kan loge officiel konnala skay be sigoti de kala la Allahu akbar ma nyuma nga ma nyuma nam ma beke ma min fe ala kamina ala kama o la min san fe o de Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wasallam skay ni kera ala kera de fe anta ma man ahbabta skay bino farasi rokelena Allahu akbar wassalam sallallahu alaihi wasallam tamashia fla bala folo minye afogana sallallahu alaihi ko shartul muwafaqa nam akuchuri ida fawafiq liyo feka ala kara taka kera fe yawma chugomina nam ikijija o chugoya uka connecte ila o chugoya uka doila ika tamani ala kara ika kumani ala kara
alakira place et place là o kira activer yi la atamasiya flana mi alayhi sallallahu alayhi wa sallam alakira ya fo ni ma flaw de ma ako lisan yawm al-qiyam akhlaqa nam katime beka ma mi me beka o de kas ma katime ma toka eske ta alakira kan sallallahu alayhi wa sallam مجلس اليوم القيامة أكثركم علي صلاة ما من كسلك تشا على كراكا ودي تسرو على كراكا تمام ما donc ayoka place kabrisi sanno oche biri kabiri bi eski yoro jime يوم القيامة e bolo يوم القيامة e beski jon de krefe يوم القيامة be bise ko do yere la okuma ayoka place ou réservé ski le bawo aw ka katu ba bolo ka ba ko tena usigi sanwosa ala kraye sallallahu salam salli hakilla au li ala sunama nam mawbe wuli oma ta o jamuma karsa minye karsa denye e ka teme ka tisigi la rushisma korlala tisigi ala krafe alayhi salatu wassalam krabe jamamina tisigi o jamakulula o jamakulu de haklisigi bo jamakulu de la wa ka jogon lili tege oui fola mais c'est ça muso commencer ka ben oje ibe mo kelen korofo kelen nyira kelen do bi bali muso ala commencer ka ubla ala kera jigo sira kande sallallahu alaihi wasallam ale mani da ambela ji yoro bi ala ka ambela ji len de bara mo gulo aw mun yenye mo ya ka nyoko mun kelen ga ko mun wuli beka ya keneka oje ka kelen ya ira bela fanga wala digi wala fanga tuga ko ka wala digi oje ala ka hera ka ambela ji amin ala ka ambela ji de mania yoro bi mo an kan ni recherche doke nam antara soro ni alakira kote nya Allahu akbar ni alakira kote nya Allahu akbar mona tenya nam parce que Allah taala ya tafe mo shika do jahannama kono o ka go ala ye fuka damate Allahu akbar ala ka danfe minda nam o ka tlaka ta jahannama ala tafe mo kelen ka do jahannama Allahu akbar to harama de nyira de konte hal na mandiye ante anyire beta do anyire wode tinya fana parce que ala jannata illa man aba aw bebe do aljanna kono iba Allahu akbar ala kara ko de kaw bebe do harama dim be jina be bebe do aljanna hali kelente to wafe ala yere interessera ni chekere ina ta kanim place bayin dama sangolon do kolo kono muna ni kali kan ka kelo ni kelo fe pourquoi ni na ka wati janga nyina ka be dan 20 kilinta sangolo kono aka boybul hal malki yawye jaga Allah taala ba fe be ka dal janna kono Allah anan dunyam ban wona dun dimina ala kili abe dan fempe hala aka funu ka bo jahannama doni ala ka funi koro ka do jahannama ka sala ka funi koro et puis kala ka dinye soro o de ka bo aljanna fana soro li wa ridwanu min Allah ski akbar wa ridwanu min Allah akbar si ça matinya wa e ala ba fe ka be do aljanna ambe namba wala dun ta fe fara hal na nyamba tuguni e ala an ka do fana ka dai ba agalera sade mba fi aw ma tamasere folo yere minye Allah taala tumamina ye ala kira ay anfa adamada direct do aljana batuke ama salike ama sunge adala do manto iki dembe aw ma barafo kenye ne di aw trier la ka odu akono skay prefle kene aljana pourquoi am bebe na an farama tuma yere la bo farama din man جاهر الله حرم الدين مني حرم الدين الله تعالى الله تعالى دين حرم الدين كرفاكو قتل الإنسان ما أكفر حرم الدين من على رمنا يكني كحرم الدين سيدان فيهم جامنيه باكو قرآن نقول ولقد كرمنا بناهم في البر والبحر ورزقناهم من ضلناهم على كثير من بكرة حرم الدين تاني فين على كدو كلو كعلى دبي إندا نور محمد يدي صلى الله عليه وسلم وده بيني نيني محمد تي أبي دو كلو بيجي سيسا الله أكبر دام فين بامبيو أنا ترى دمادك ما chain da kun الله أكبر parce que abalo ninde benake oje rato aish ay fait le tour da ko achefi محمد صلى الله عليه وسلم هو الشفيع حرم الدنيا على فون ka ala fa tusu ka dimi ka tanadda make fa to ere fo da ka duwono ko aka misiru be kan ka ta islamo mun ko kuba ala ko be kan ga nyon jele ala yor
jeli be kan ka bo tiyali be ala ka dukolo fambe fe ala dimna foy mato aka danfen be halaki ma ay ci minda o to ko shafi'u alillahi rawdi be tijo aywa ala Allahu akbar indi faba kunna muhammad yere danfen kisili bala betaki amma sabo keo akati sasa ka boma kala dukolo mato atala dukolo mato atala sukuna ako qala laha walil ard karha be kana sisa be ka kasira mina abedana qalata atayna annana iskay hal tlika nitli ala yada dumi baka burila tan burili don shi aya ka jora ko bi esasi bana wala gazwal bana ayi fembe ya to atala Allahu akbar haramadini o de iblis makana sujudi ka ko abba hunte haramadini nam la harallo nam شيء أداكم يرسل ناتو مدح دام فين ببي حلك اسكي فين تكون دام فين أنا بتريك كان كاري بداني سرون كورو دبا برك سانسي تكوا كرانكو برك نيه كران فيل كلام بلا كتا سافو دوكلو دانا نيه منام بالا مغا بولو مغا لا باب دك كك بنيت كك بيبي الله اكبر بيسانسي دوكلو دي كوايا كورسينا نكاسي دي كو اولانغا والله راجي كونترو بي katugu yoro beti mbe kankaru de hal sa mbe jagale yalla Allahu akbar Muhammad ko ya to anyi mele jene wacce wala kalimani adamma yoro bi ala kara de shafi wi wacce ne bilbil timina alle be ni jo yenda kuminga mayere bal ka dibito bi kada fa Allahu akbar nani chalere bal wacce utwe nam اترك الرحمن من هنا اترك الرحيم دي اسكي لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف اكو تقولي ما بلي وبدان الرحمن على العرش استوى اي توك على يبين كون ما تا يورو رتي على كلمه يا دما الرحمن يا بو موندو بيك الحمد لله نو تو ما كو الرحمن هذا هل ناتنكو الله ودا مندنا parce que Allah mo non antara sur fin la ba kono o jume here be ba kono mais ka beta ke fra nu yo soso ça c'est ba kono Allah fa jalal ba kono jamal ba kono al jamal wal jalal lafdatu jami'atun li yorobi ayafu arrahman ala al arsh istawa katlatuni amma dawma kumana aku rahmati wasi'at kull shay'in katlatuni al arsh ila malika munum be anyu lu fanaka do ko ka rahmatu kull shay'in rahmatan wa ilma ay dina bo fambe o ya to be kanga tlonga la kat ka sago be ke alala ngisana nyaban bela sempre be jigida fe chebe jenera be kanga jobatu sempre be الله الرحمن هذه هي الرحمة الربانية الرحمة الربانية أفراد دي هي سراتوني ركا جريندي من كلمة باكونين الربانية جوهرة الكمال محمد صلى الله عليه وسلم أنت رسول منا نعم أنا إنترسيرا نيجي نتكلم بلاسي باين دام سانغولون دوكلو كونو منا نكرا مونكالي كان كاكلو نكلا في pourquoi ونا دون ديمنا على كلي أبي دام فين بحركي سبحان الله أكافون تجنا دونيكا أكافون كابو جهنم الدنيا على كافوني كرو كادو جهنم وكافس على كافوني كرو إبي كلا كدنيا سرو وده كابو الجنة فنا من الله سكي أكبر ورضوان من الله أكبر سيسان ساماتيا وا ala ba feka be do aljanna ambi namba nam wala dun ta fa farhal na nyamba tuni nam ala anka do fa na kadai ba agalera sade mba fi aw ma ta ma sele foro foro re mi na an farama tu ma yira la bon ko farama din man nam jere la farama din mani farama din man Allah taala nam Allah taala din farama din ko fa ko qutila al insan ma akfar haramadin man ala yɛrɛ mana ye kani ka haramadin saya danfɛnw caman ye ba ko kuranɛ kɔnɔ wala qad karramna banahum fil barri wal bahri wa razaqnahum faddalnahum ala men bɛɛ kɛra haramadin ye haramadin man tani fɛn fɛn bɛ ala ka dugukolo ka ala dibi cɛ in da n'o ye Muhamad ye de sallallahu alaihi wasallam o de bɛ yen de ni Muhamad tɛ a bɛ dugukolo bɛ jeni sisan pewu an y'a tara dama de kɛ mais cɛin da kun parce que a b'a dɔn nin de bɛ na kɛ o de y'a to a ye fɛn dɔ tɔgɔ da ko a sɛfi Muhamad
عليه وسلم هو الشفيع دون على فنو نعم على فنو كاتوسو كاتمي نعم كاتنا دماكي فاتو إلى فولا كدوغلو كفرك كدوما كم يسيروا بكان كتاد سلامة منو كوبا على كوبا كان كانوا جلي على يوروب جلي بكان كابوتيلي بألا كدوغلو فان بيفه على دينا فوي ما تو أكادان فان بحلاكي نعم ما يتشي من دا أو يكون شفيعه على الله هراودي بتيجو أيوة على الله أكبر akuna indi faba kuna Muhammad yere matini dan fe on kisiri bala الله أكبر parce que na dan ala ma be betaki amma sa ko keo akati sasa ka boma اسكي soma o sangolo ya to akala dukulo ma to atala dukulo ma to atala sukuna ako qala laha walil ardi ha be kana sisa lolo milliard be ka kasira mina abedana qalata atayna annana اسكي hal tli kanitli ala ya dadumi ka burila tanu الله أكبر abe kodidi ها don si awya ka jora ko bi essence bana wala gasoil bana أي fembe ya to atala الله أكبر harama dini o de ko makana suwire ka ko aba wasta kunte harama dini نعم donc Allah taala la harallo نعم shay adakun yirasan na tumada نعم dan fembe be halaki اسكي funte ku dan fam الله ala أكبر be te ka kankari da yesu نعم nitli ni sam perena dron koro de ba sanko prek koro de nka la puissance te ko wala وجه ni kuran ko prek ni ye kuran fil kelen bila ka taa sa fo dugukolo dan na ni ye manan bala mɔgɔ bolo magala la ba bɛɛ kɛ kak ka bɛ ni tigɛ kiri ka bɛɛ bi الله ni ye أكبر puissance dogolen de ko a y'aw kɔrɔsina n ka se de kun aw la n ka وجه والله baji kunturu bɛ yɛlɛ la dugu ka dugu yɔrɔ bɛɛ ten Wallahi. nin bɛ kankariw de ye halisa an bɛ jagɛlɛya la الله ka أكبر Muhamadu ko de y'a to an ɲinɛ bɛɛ lajɛlen وجه donc ala ka limaniya d'an ma يا ربي ala kɛra de shafi'u ye وجه ni belebele dimina ale bɛ n'i jɔ i ye n da kun min kama i yɛrɛ b'a la والله i dimina ye ka dibi tugu i ka dan fɛnw na الله أكبر ne ni cɛ bɛ cogo min na ale yɛrɛ b'a la وجه o to yen yafa i ka jɔn n'o la نعم n'o la e tɔgɔ ye ko rahman mais ne fana tɔgɔ ye ko rahimu de اسكي لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف أكو تقولي مر وبدان الرحمن على العرش استوى أي توك على يبين ما تا يرلا يرتي على كلمة يا دما كان الرحمن يا بو موندو بيك الحمد لله إيه نوتو ما كده تو عيارة تو الرحمن على العرش استوى اسكي هذا هل ناتنكو الله ودام دانا ها نعم أنت راسل فين في لباكونو وجمي هرب بباكونو مكابتا كفر نو يسوسو بس باكونو الله أكبر جلال باكونو جمال باكونو الجمال والجلال أخذته جامعة لي يا ربي أياف الرحمن نعم على العرش استوى كتلتوني أما دوما كمنا نعم أقول رحمتي وسعت اسكي كل شيء نعم لا إله إلا الله كتلتوني نعم العرش يا ملكي ملوك نكاد دوكوكا كالرحمة كل شيء رحمة وعلما يا تو أمريكا نكتلونغا لكاد كاسو بيك على لانجسنا نيابان بلا سامبري شيء بجنيه أمريكا نكجوباتو سامبري الله الرحمن هذه هي الرحمة الربانية الرحمة الربانية أفراد ديني اسكي نيا يسراتون يركا جريندي إن كلمة باكونين اسكي جوهرة الكمال الشيخ أحمد التجاني اسكي نيكي بابو أمبا فيكا كسراتو يون ناتيلي أنا في بابو ترى سراتو يركا كده ما نيونيه وجه nga hayatu kono mai ni salatu fle ni waliyu ka ben tararo chama ya tariqa ni sufiya chama nyini نعم be salatu kelen be mi nyira yayin ko mo kan yere sega nyonte kada ka fe mi ba kono parce que ro jande ka tasro jaga jaga mariya da يا ربي sallallahu وسلم ka hakeu ya muqaddima da anti sega foka ban والله an ga fa alhamdulillah ala kirana lila allah ala bi sonko koju aka ala kira tɔgɔ gansan fɔli b'a ka dusu a ka dusu jigin اسكي a tɔgɔ gansan fɔli الله أكبر a ye ala kira tɔgɔ don yɔrɔ la ala n t'a fɛ ka fɔ jama la ها ala ni relation b'a ni ɲɔgɔn cɛ الله ne ye أكبر basumala yɛrɛ filɛ bisimilahi
poème minnu b'a kɔnɔ a daminɛ ten bisimilahi rahman nunu tɛ la o kama arahim yaw t'o la wa o ye nabi de ye isara nubuwati al-muhammadiyati an bɛ se k'a fɔ nin yɔrɔ in na yɛrɛ an muhamadiya yɛrɛ jɔ fɔlɔ nin yɔrɔ in ye ishara ila amazilati nubuwa o de bɛ basumala kɔnɔ a jate a nukuta n'i y'a jate ka kuranɛ bɛɛ yira na bi kuranɛ da ye wa nasi si ye bi wɔɔrɔ sariya la bi ye fila ye bi wɔɔrɔ ni fila jaaja kuranɛ ko ni ala ka libaniya d'a ma bisimilah bisimilahi rahmani rahim ka tila tuguni fatiha kelen kɔnɔ ka muhamadu ko gora kɔnɔ ko imamu lagabidina de y'aw kisiba aw sago kɛ ni ala la ni cɛ in de kama n'o tɛ n baw bɛɛ tɛ tiɲɛ siga si t'a la dɔw taara ɲininkali kɛ Sorbonne Abidjan ka conférence ci de ko Sorbonne Abidjan ni tile o de y'a to fo débat ka daminɛ n yɛrɛ fɛ yan de n'o tɛ tiɲɛ dɔw bɛ an bɛ taa sa ten nɔ fo karamɔgɔ fila ka se ka to ka débat kɛ ka tila k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an k'a kɛ lɔkun wɛrɛ sa an ta kɛ dimanche mɛnɛ fo jaga ale yɛrɛ de ye hɛrɛ ye est-ce que n'a ma daminɛ tiɲɛ dɔw bɛ an bɛ taa sa ten nɔ Allahu akbar dɔw bɛ jabati la sa ma deli k'a mɛn ne yɛrɛ bɛna ala karamɔgɔ damaw bi yan manu lamɛn tuma o tuma bɛ girin ka bi kari k'a sigi est-ce que i b'a sɔrɔ o fana mana lamɛnw bɛ yɔrɔ dɔ bɛ a ta de bɛ yen n'o de bɛ daminɛ tiɲɛ tɛ lɔn ala ka limaniya d'a ma ani filo dɔgɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen o ko a ma ko e bɛ dun fɔra ala ko in na bɔn fɛn bɛɛ fɛn dɔ de y'a dilan o fɛn bɛɛ fɔra jɔn de y'a dilan a sɛgɛnna nin don ye dɛ n'a ye kɔsi dɔ fɔ o b'a kale n'a ye kɔsi wɛrɛ fɔ o b'a kale ale yan nɔ a taara n'a fana fɛ cɛ yan ne ka jaabi sɔrɔ mana min fɔ a b'a fɔ k'u y'o k'ale yɛrɛ y'o fɔ k'u y'o jaabi n ko bɔn ko nin ko nin bɛ jaabi Allahu akbar an fana n'a gana an bɛ segin tuguni ka taa Ala de o fana Ala ni ala ye bila diinɛ baara la tuma dɔw la Ala yɛrɛ b'a niyɔrɔ don a la o yɔrɔ bɛɛ kuranɛ aya ye ni jɔ ko Ala pɛrɛnna o Ala pɛrɛnna ko de jaabi Ala ka pɛrɛnni o yɛrɛ de kɔrɔ ye ko jaabi banna Ala pɛrɛnna sankolon dugukolo kun itiya tawana diala san aina aw karha wala goyala aw bɛɛ ka da donc a pɛrɛnna monde de kɔnɔ a de fɛn bɛɛ da khaliqu kulli shay'in ka de fɛn bɛɛ da ni fɛn wɛrɛ bɛ yen min ye Ala da n'o y'i de an b'a f'i ye a tɛ yen lutigi filɛ nin ye tigi ye ne de ye lutigi dun bɛ an ma kuma o tɛ yen ale kɔfɛ Abu Ja'far Muhammad Jabati ale nana kuma an ye sinjitigiw kan dakurunya dama-dama kɔnɔna la وعلى آله حق قدر المقدار العظيم آمين صلاة تملأ بها خزائن السماوات والأرض نورا وتجعلها لنا وللمؤمنين والمؤمنات جميعا فرجا وسرورا آمين أي ما غدا أنا كشيني هنا نباركين على فعلك وكبك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. على رجل من بيعمل جينو في الناس أدري من السادة الشرفاء. الشريف عبد الرؤوف. نعم. يعني أحفاد سيدي تمسيني. اسكي. علي تمسيني. نيو أموديوم فنبيا. وبيا. ame jeyinu fe shirif wore mun be ame jeyinu fe karamo hobbaw njera na malik si rek sambo alaka jonuma min be am no do stage yakub dukure bele jeyini u bele jele fe karamo suleiman ame jeyini be fe damele am bangunu be am ambe do ko be ayo alhamdulillah na'am bana do le be malla bana fo o furaka di mawma aywa fura dia ne te bana yɛrɛ dɔ fɔlɔ bana min bɛ Mali la karamɔgɔw ka kuma kɔnɔ an y'o de sama o ye jumɛn ye o de ye hadamadenw bɛ mɔgɔ filɛ ni olu yɛrɛ ka jugement de ye u yɛrɛ ka jugement ka sɔrɔ Allah subhanahu wa ta'ala a y'a fɔ i ka maa filɛ ni ale ko i k'a filɛ ni filɛla min ye o ye jumɛn ye n bɛ fɛ ka min fɔ الله سبحانه وتعالى لم يحتجب منا بحجاب منه إلينا ولا بحجاب منا إليه بل بحجاب منا إلينا أقرأتي كألاي كسي ألما حجابتي ألاني ماتي حجابتي ألما حجاب دو ماشيني على ألاتي
wa hijabu te anw ni ala cɛ fila an ka ala ye baliya la hijabu min bɛ yen o ye an yɛrɛ ka hijabu de jabate ne m'a faamu an yɛrɛ ka hijabu ye jumɛn ye an dusukun olu ma jɛya kelen ni dusukun jɛra naam ala b'i ye o kɔnɔna la n'i ye ala ye i bɛ ala ka jɔn bɛɛ lajɛlen filɛ i n'a fɔ ala k'i ka filɛ ni filɛla min ye o ye jumɛn ye a ko kuranɛ la kodi suratu nisa'i daminɛ la a ko ya ayuhan nasu a ye kuma ɲɛsin hadamaden bɛɛ de ma silamɛw dɔrɔn tɛ dɛ ayi a ko ya ayuhan nasu aw hadamadenw bɛɛ lajɛlen ittaqu rabbakum kelen a bɛɛ ka siran aw daba masa ɲɛ الذي أودب مسامي خلقكم من نفس واحدة أيوه بدأ كابون نيكلين لأنه آدم كيلي وخلق منها زوجها كأير فرموسو دان كابو أيرلا فيلا نوي أمبا حاول وبث منهما رجالا كثيرا ونساء أقول يانسا hadamaden ka ca cɛ kunda muso kunda a bɛɛ bɔra adam ni hawa la ni fila o kuma bɛɛ ka bɛɛ filɛ ni i balimaya filɛla ye hali ni chrétien don hali ni bolisɔnna don a filɛ balimaya n balima don an bɛɛ bɛ adam ni hawa de la n'i y'a neni i ye adam neni i ye hawa neni yani n'i y'a masa dɔgɔya dɔrɔn i ye an fa adama dɔgɔya i ye an ba hawa dɔgɔya siga t'a la sa ala ka mun fɔ ka tugu o la a ko a ye siranlen ye واتقوا الله أي سرالني كعلى كسيسكي الذي تساءلون به والأرحام وعلى قراءة والأرحام يكو أكني بحق جعفر أكني جعفر كصاب علي بكاي جعفر كصاب أكمل نيكو كصاب تفو جعفر كصابي أبا أو يلك الشيخ كتاب له يروي كبكوي نكو بنا من بي an bɛ groupe dɔ kan an b'a fɔ kɛnɛ kan mɔgɔw k'a faamu u ye ne ɲininka ko cogo di ko yala ko an bɛ waliyu dɔn an filɛ tile min na wa ko yala an bɛ waliyu dɔn wa jabate ma ne ɲin'u la est-ce que ala ne ko n ko waliyu tɛ ban dugukolo sanfɛ mais bil munasaba ne ye dɔw tɔgɔ fɔ dɔw fɔ Ustaz Yakubu Dukure tun b'o la a tun b'a la yɛrɛ bi yan mais n'a fɔra sisan k'ale ye ala teri ye dɔw b'a fɔ mais Dukure bɛ k'a ye cogo di ko la sadakata wa zu rahimin muhtaj ko saraka ko ye nkalon ye k'a sɔrɔ i sinji dɔ bɛ yen o mago b'a la o mago b'a la i kana i pan ka taa da yen fɛ ayi a fɔra de wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'din i b'a di ne fɔlɔ ma sinjimaw dɔ de ka surun ni dɔ ye i b'a daminɛ sinji de la ka sɔrɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛ o tuma sinjitugu yera min na alakira sallallahu alayhi wa sallam don dɔ o kɛlen ka makan dayɛlɛ ani muso dɔ o de ye sin kelen min u ma bɔ kɔnɔwolo kelen na dɛ u bɛɛ ye sin kelen de min ani cɛ dɔw fana an'olu ye sinji kelen min an ba Halima Saadiya la olu tun ye kɛlɛ ɲɛnɛmaminɛw ye u nana a ye k'a fɔ kira o yɛrɛ de ye kotigi ye u ye dɔnkili dɔw da la k'a balima ka sɔrɔ k'a jira la k'a fɔ i n'an ye sin kelen min a ko o tuma na Bani Hashimu n b'a ɲini aw fɛ aw niyɔrɔ minnu bɛ nin kɛlɛ ɲɛnɛmaminɛw la a k'u di ne ma olu bɛɛ ko an y'a niyɔrɔ di e ma ya Rasulallah Quraishiw fana k'u y'u ta fara Alakira ta kan Ansɔriw ko k'u y'u ta fara a kan o dugu bɛɛ kisira mun kɔsɔn sinjitugu Allahu akbar a filanan Alakira y'a dɔn k'a fɔ ko Seyidina Ali kɔrɔkɛ ko Qayil a kun ko ka di Abu Talib ye kira bɛ Makan bila tuma min a ye du min ta tiɲɛ na a fa bolo a y'o di o Qayili ma Makan dayɛlɛlen kira kun bɛ taa si Khadija de kaburu la u ko mun na a ko husnul ahadi min al iman ko ɲuman dɔn nin ye Khadija ka bonya don dɔ ye bi sera Khadija nɔ b'a la nana k'a ka ɲuman dɔ de jira k'a jira ala ye u ko ya Rasulallah
ko i ye du min sɔrɔ tiɲɛ ye maka ni o kayili bɛ yen i tɛ taa yen wa a ko hali taraka lana kaylu min dari ko o kayili ye du in feere ka ban ne tɛ a ɲini bilen sinji ɲuman ale de bɛ kɛ sinji tugula ye subhanahu wa ta'ala bɛɛ lajɛlen ta tiɲɛ kuma laban na ala ko sinji tugula wallaytum an tufsidu fil ard wa ko n'i ye fɛn sɔrɔ i kana tiɲɛni kɛ n'a ye wallahi sinji tugu n'a ye kana sinji tigɛ n'a ye ko ɲɔ tɛ i bɛ ala ka danga sɔrɔ i tulo bɛ giri tɛ ala ka wajulu kan mɛn i ɲɛ bɛ fiyɛ i tɛ tiɲɛ ye bilen wallahi aw m'a ye k'a fɔ sinji tugu a bɛ jɔhɔrɔmɛw fɛ yen ala kira ka hadisa dɔ de bɛ yen a ko hali ni duden dɔ n'u kɛra maalankolon ye maadaama u bɛ sinji tugu ko ala b'u ka nafolo jigi tulu a'maruhum k'u siw fana janya Allahu akbar kuma aksu ye jumɛn ye n'i y'a tigɛ ala b'a tigɛ ala k'an kɛ sinji tugula ye ala kan'an kɛ sinji tigɛla ye hada wagati kɔsɔn wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mɛ ɲɛsin e ala ma bi nabiyika n'i ka nabiyuma o bonya ye min tɔgɔ muhammad nabi rahma min hinɛ nabiyuma ye ale y'i jɔ ye mɛ ala kira ye a jira k'a fɔ k'a man ka jɔ ye k'i ka tila k'a fɔ ko fiyentɔkɛ in k'a fɔ ya muhammad i bɛ muhammadu wele de i dusukun na k'a fɔ ko a ɲɛ b'i la a tulo b'i la awɔ i b'a fɔ ka fara muhammadu hayyun muhammadu ɲɛnɛman de don o kuma muhammadu joliw de bɛ yan abduraufu bɛ yan sidi nasrudini bɛ yan sidi adnan bɛ yan ninnu ye kira mɔdenw ye alhaji umaru futi mɔdenw bɛ yan malikisiw bɛ yan o yɛrɛ farala hayidaraw kan ala k'an bɛ sababu o kuma ko i kan k'a fɔ de ya muhammad i bɛ muhammad de wele direct ya muhammad n'i y'ale wele a b'a mɛn n'i y'a wele k'a fɔ inni atawajjahu ilayka muhammad ne bɛ ɲɛsin e ma yani inni atawajjahu bika ila rabbi aw inni atawajjahu ilayka inni atawajjahu bika أتوجه بك إلى ربك وربي لحاجتي لتبدأ اللهم فاشفعه في وشفعني فيه حديثا رواية وكذا أكما كيف على كرا ويلك يا رسول الله مbe nyeshi ala mani ede ala kama hokla o de la sa amma fungo oroni o ka faraka shirifu be an dum maho bana an ga do te jabi fanga hadiya dum made aiwa ko ga hadiya awo amna kala ka ni an te william ka do ke na ma hadiya fara nyogo ga sabla forade يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة نسخ الوجوب دبي واجبي مبورا من مستحب يمبيو كان دي شيخ نوما كان دي كرام موديل نوما هديا أكما كو أي لجالي فوندي على كراما على كراك على دلاوي على بامهوغلا على كرا جورو بيا أي هديا فرانيوكا دو كake ala ka ambe sawabama baran kunjira ni ala kira majamuli dondi yere no e burda kalay o kira ka baranu no kunje wallahi alladhi turja shafa'atuhu li kulli hawlin min al ahwali muqtahimi maulaya salli wa sallim daiman على حبيبك خير الخلق كلهم فضلنا بنا في خلق وفي خلق ولم يدلوا في علم ولا كرم مولاي صل وسلم دائما
على حبيبك خير الخلق كلهم وهو الذي تم معناه وسورته ثم اصطفاه حبيبا بريء سمي مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم كالزهر في طرف والبدر في شرف والبحر في كرم والدهر في همم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولود كان من سيرة جكتلا كاو كدوكنا أنا مصوربا حاجة نحن تراوري في أنا بالمونا جنيونا ديونا كديما بلاجني ورتشيني أمي الله تعالى دي من فرا كنكا على كا أنا فلان بوالا دوام منكرا شريفو في أني ما نما منوت مكنكا أمي الله تعالى دوام على كا وجابي أني نكنا على كا نكنا نيو chama يرانا على كا نسجين نكنا نيو chama كا أما فوق ولي مانو أو كفلل كوني مانا أمي الله تعالى دي على كا نسجين نيو يرانا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kemine